Desambre kalo tile 3 sanba 2023 aw bi Ondu Télé jabarani sori kan aw ni yantuma aw bisimila an ka kunnafoni kɛnɛ kan. Dunko jugu ani yuruku cakɛda min ka baara ɲɛsinin dɔ ma ni o ye Okile ye. Olu ka ɲɛmɔgɔba ni o ye Mumuni Gindo ye tarata tɛmɛnin na ale y'u ka sanba 2022 ka o gafe ta ni ka t'o di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma Colonel Assimi Goïta. Mumuni Gindo a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ka daminɛ sanba 2019 ka taa se sanba 2022 ma ko mɔgɔ 23 olu de ka sɛbɛn tara ni ka to o di an ka jamana sariya bulon mɔgɔw ma wa fana ko kasabi mu tiɲɛna o bɛ taga bɛn miliyari 23 ani miliyɔn 855 jate la ko bɛ n'a fɔ ni mɔgɔ kelen ninnu bɛɛ lajɛlen ko ye miliyari 1 de dun an ka jamana na. Bamako Cour d'appel procureur ba ni o ye Amadou Balobo Gindo ye hakili jiginna a ye a ka baara daminɛ kabini juillet kalo tile 20 sanba 2023 tarata tɛmɛnin na ale ye sɛbɛn kɛ ni ka ɲɛsin procureur ma min ka baara ɲɛsinin don waleyajugu o kɛlɛli ma a ka o sɛbɛn kɔnɔ a ye a ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn caman o bɛ kɛ Mali la min ni an ka jamana sariya tɛ ta ni o waleya dɔ ye mɔgɔ minnu bɛ dɔgɔyama ta ka ɲɛsin an ka jamana armée ma ka u lagosi ani mɔgɔ minnu bɛ ni olu bɛ kɛlɛkɛ marifa ta ka sɔrɔ yamaruya sɛbɛn tɛ u bolo minnu bɛ banbagaciw ka olu dɛmɛ u ka waleya cɛjugu la ani mɔgɔ min bɛ basigibaliya k'o ɲɛsin Mali ma olu ni a ɲɔgɔnna caman ko bɛ ka kɛ an ka jamana na mɔgɔ caman fɛ o kosɔn ko ka sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn dayɛlɛ o mɔgɔ kofɔlen dɔw kan n'olu bɛ taga bɛn mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ma o mɔgɔ 10 ninnu cɛla o dɔ ye Algabas Ag Intala, Bilal Ag Ashirif, Ibrahim Ulu Anda, Faad Ag Al-Mohamoud, Anun Ulu Ali, Mohamoud Ag Najim, Kafara Ashafagi Ag Bouada, Oussenu Ulu Goulam, Amadou Bari n'ale dɔnnen don tɔgɔ min na o de ye Amadou Koufaye n'ale Masina Katiba o ɲɛmɔgɔba ye an mɔgɔ 10 na o ye Iyad Ag Agali ni ale ye justice mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye. An ka ministri ɲɛmɔgɔba fɔlɔ Dr Choguel Kokala Maïga ale ye Elhaji Général Ag Gamou ka o bisimila primature kɔnɔ ni dɔgɔkun in na a kɛlen ka a bisimila a ye foliba lase a ma a ka fasoden ɲumanya baaraw la ko n'a bɛ o la a ka ca ni san 20 kɔ o jate hukumu kɔnɔna na a tilala ka hakili jigin kɛ tuguni Kidali gɛlɛya mun bɛ yɔrɔ kofɔlen na ni a bɛ san caman bɔ ko école kalandenw olu dɛsɛlen don ka se ka don kilasi kɔnɔ k'o sababuya kɛ lakanabaliya ni o lakanabaliya bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu fɛ olu yɛrɛ kɛmɛ ka u denw ka u bila ka taa jamana wɛrɛ la ka kalan kɛ yen nɔ école dagɛlɛnw na wa fana ko ni mɔgɔ kofɔlen don ko so dagɛlɛnw de bɛ u bolo Bamako kɔnɔ ni piscine naani o bɛ a so dɔw yɛrɛ kɔnɔ k'u bɛ ka basigibaliya ta ka ɲɛsin waliden wɛrɛ ma ko ka olu bali ka se ka kalan kɛ wa ko ni banbagaci ninnu ko n'i y'a ye u caman sera ka kalan ko ye an ka jamana gouvernement o ka cɛsiri bolo n'u sera ka kalan o kosɔn ko wagati sera ni waleya ninnu o ka se k'a dabila a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko Général Elhaji Ag Gamou ko n'a taara Kidali ale de bɛna kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ka taa o jɔyɔrɔ dafa wa fana ko a bɛ kɛ Mali ye k'a ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa diinɛ ɲɛmɔgɔw ani ka fara siyalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ani lakanabaliya o kɛra sababu ye ka fɛn fɛn bɔ Kidali mara la a ka se ka weleli kɛ walasa nin bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka segin ka na cogoya min. Logements sociaux ni o bɛ kuma ɲɔgɔn dɛmɛ su kan ministri min ka baara ɲɛsinin don soko ɲɛnɛbɔli ma ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ caman olu bɛna gɛn ka bɔ u ka so kɔnɔ ko sababuya kɛ ko kalo caman so wariw olu ma sara ko ni dɔw yɛrɛ ta bɛ taa kalo 10 o jate la wa ko mɔgɔ minnu kan ka gɛn ka bɔ u ka so kɔnɔ ko kunnafoni ka lasera u bɛɛ lajɛlen ma ko sabula k'u ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ ko IC yɛrɛ fana ale yɛrɛ tilala ka tɛmɛ sɛbɛn dɔ ye. École karamɔgɔw olu ka lafasali jɛkulu n'a bɛ fɔ o ma ko syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 du district de Bamako olu ye u ka baara bila sɛbɛn ka o labɛn ni ka taa o di Bamako gouverneur ba ma n'o kɛra tɛnɛn tɛmɛnen na novembre kalo tile 27 o ye a yira k'a fɔ ko nin kalo in tile 20 ka taa se a 23 ma k'u bɛna baara bila kɛ o la ko sababuya kɛ ko nin ye a san 4 u ka hakɛ o ma se ka di u ma ni o bɛ kuma école karamɔgɔw olu ka prime ani u ka heure supplémentaire a kɛ o ma se ka sara u ye wa ko ni tile 3 in kɔnɔ ni laɲini n'o ma se ka sabati k'u bɛ tila k'a daminɛ janvier kalo tile 2 ka taa se a tile 4 ma.
Bamako force de police olu ka lakana bara hukumu kɔnɔna na u sera ka tɛgɛ da sigana mɔgɔ 4 kan ni minnu kun ka bara ɲɛsinin do sirakɔrɔ sigida o wɔrɔnan na ka sira da mɔgɔw ɲɛ ka u bololafɛnw minɛ u la sufɛla yanfanw fɛ o mɔgɔ 4 ninnu cɛla o dɔ ye Ahmed David Kas Ali ni Van Baxi. Ali bi an bɛ to binganikɛlaw olu ka kibaruya la Buguni o commissaire principal ni o ye Sori I Tunkara ye ale ni a ka cɛdenw ka wulikajɔ bolo n'u ye wulikajɔ min daminɛ novembre kalo tile 22 ka taa se a 23 ma u ka o baaraw kɔnɔna na u tɛgɛ sera ka da mɔgɔ 4 ka minnu ye binkali wale ta ka ɲɛsin Buguni o Bank of Africa ma n'o kɛra novembre kalo tile 19 o tɛmɛnin na mɔgɔ 4 o sera ka sɔrɔ u cɛla o tɛmɛnin kɔfɛ commissaire ale y'a ɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni mɔgɔ min sigana ko min I ka se ka kunnafoni k'a lasi ko de bɛ se ka kɛ sababu ye ni olu ka baara bɛ nɔgɔya u bolo. Alimaw olu ka diinɛ ɲɛmɔgɔba dɔ ni o ye Anse Joachim Lori n'ale minɛna kulu marifatigiw fɛ kabini novembre kalo tile 20 san 2022 Mali la ale labilala san 1 ani tile damadɔni tɛmɛnen kɔfɛ a labilala karijan tɛmɛnen na n'o kun bɛnna novembre kalo tile 26 la a kɛlen k'a labila a donna pankuru kɔnɔ ni ka taga Alimaɲi o jamana na nka labilala fɛn min kunkɔrɔ a n'a ka kɛnɛya yɛrɛ kun bɛ cogoya min na an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan. An bɛ taa Bankas mara la tarata tɛmɛnen na kulu marifatigiw u ye sira da carte de transport dɔ ɲɛ ne ka o kɔnɔnamɔgɔw ni bisi yɛrɛ ka taga ni u bɛɛ lajɛlen n'o waleya ninnu kɛra Paru ale ni Sogobiya u ni ɲɔgɔn cɛ route nationale 15 la seere dɔw ka laseli kɔnɔ ko ɲɔni u ka taga ni bisi ni a kɔnɔnamɔgɔw ye k'u ye cɛ ni muso dɔ ka olu labila ka bɔ a la ko sababuya kɛ k'olu bɛ bɔ dugu sigida min kɔnɔna la k'u ni yenkaw ye fɔ ka bɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de la k'u ma sɔn ka taga ni yen dugulamɔgɔ kofɔlen ye nka ɲɔni ni don in fana cɛ novembre kalo tile 7 o tɛmɛnen na ni yɔrɔ kofɔlen kelen na tuguni ni kulu marifatigiw u ye carte de transport 3 wɛrɛ ka o fana ni a kɔnɔnamɔgɔw ta ni ka taga ni olu yɔrɔ la yɔrɔ min ma se k'a lakodɔn ni waleya laban ninnu tɛmɛnen kɔfɛ Bajangara maire ni o ye Alaye Kasonge ye ale y'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ka se ka yɛlɛma don u ka baaraw tagaboloya la walasa ko mɔgɔ minnu taara otage la olu bɛ se ka sigi u ka denbaya la cogoya min na ale ta bɔlen kɔfɛ Dr Adama Jabate ni ale ye géopolitologue ale ye a ladɔnniya k'a fɔ ko wagati sera bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali kɛ ko sabula ko banbagaci ninnu filɛ nin ko fɛɛrɛ foyi de tɛ u bolo ko Kidali kɛlen ka minɛ ka bɔ u ka bila kan k'u bɛ fɛn ka mɔgɔw ja ko ka o lasiran ko ka sɔrɔ ko fɛɛrɛ foyi de tɛ u bolo. An bɛ taa kɔkan kibaru la Sierra Leone Freetown mara la min ye kulu marifatigiw ye novembre kalo tile 26 tɛmɛnen na sɔrɔdasiw olu ka marifa bilayɔrɔ la u taara mugu ci yɔrɔ kofɔlen na hukumu kɔnɔna na walasa mɔgɔw ni u bololafɛnw olu bɛ se ka lakana cogoya min na sɔgɔnatoli o wajibiyara u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni dɔw la a yirala k'a fɔ ko ni marifaci ninnu wagati kɔnɔ ko kulu marifatigiw k'u tagara marifa ci kasobon da la ni kasoladen dɔw ko olu bɔra nka an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan ni waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ kari sufɛla fɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Julius Mada Bio ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko basigi ko sabatira u ka jamana kɔnɔ wa fana ko tɛgɛ dara ni bingalikɛla walikɛla ninnu olu ka ɲɛmɔgɔ dɔw kan k'u bɛna ɲɛngi u ka jamana sariya ɲɛma. An bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔ hakili jiginna George Floyd ni ale kun ye Afro-Américain min fagara Américain blanc dɔ fɛ n'o kun ye finitigilaka ye n'a bɛ fɔ o ma ko Derek Chauvin waleya ninnu kɛra kabini mai kalo tile 25 san 2020 fagali bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ polisilaka wɛrɛ olu fana kun bɛ a yɔrɔ la ni Derek Chauvin ale y'i sen da George Floyd o kan ni ka fiɲɛ tunu a la n'a sata sababu bɔra o la Derek Chauvin ale ka kiri o yɛrɛ tigɛra san 2021 n'a ɲɛgira ni san 22 ani dɔ o kaso ye a ka kiri tigɛyɔrɔ la k'u ɲininkara ko n'a sɔrɔ n'a ɲimisara a ka waleya la nka a y'a yira k'a fɔ ko a ma ɲimisa wa a ka san 19 o baaraw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jalakili sɛbɛn 22 k'o de donna a kama Derek Chauvin ka to kaso la novembre kalo tile 24 tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko muru ko o turula la nka bibi na ko lafiya kɛra a ye ko sabula a ma sa o sababuya la. An bɛ taa Ethiopie jamana kɔnɔ u ka jamana kilebi yanfanfɛla la dɔgɔkun 2 o kɔnɔ ko kunfilanitu o kɛra sababu ye ni ka dansigi mɔgɔ 23 olu ka ɲɛnɛmaya la ni kunnafoni ninnu u bɔra
kɛn yɛrɛ ye cakɛda dɔ de fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Save Children ni olu ye ni kunnafoni ninnu ka lasi alamisa tɛmɛnin na. An bɛ segin ka na Mali la k'an ka kunnafoni ka a kuncɛ ni Rachid Lawal ale ka fatuli ni o kɛra novembre kalo tile 24 tɛmɛnin na Bamako kɔnɔ. Rachid Lawal homme d'affaires ba kundo ani fana a ko minɛna kulu marifatigiw bolo n'o kɛra kabini Gawo mara la décembre kalo wagati la san 2021 o ye nimatɔrɔ suguya caman ta ka a sɛgɛrɛ wa fana ko kisɛ o fana kun donna a la k'a to u ka bolo kan k'a kun ma furakɛ ka ɲa. Rachid Lawal ale tilala k'a labila janvier kalo wagati la san 2022 wari o kunkɔrɔ nka yirala k'a fɔ k'a ka sɛyɛn yɛrɛ dɔ ko o bɔra a ma furakɛ ka ɲa kosɛbɛ u bolo ko ni a ka fatuli dɔ bɔra o la. An lamɛnbaga ni an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan o kɛra nin an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka kulomajɔ ni aw ka timinandiya la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli lase an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ ma kosɛbɛ. Ala ka bɛn ni basigi ka o sabati an ka Mali jamana na. Ala ka fanga di an ka jamana armée ma hali bi ka se ka jugu ka olu kɛlɛ. Mɔgɔ minnu man kɛnɛ fana Ala ka nɔgɔya kɛ olu ye. Minnu ta ye baarako ye Ala ka o fana nɔgɔya ka aminakow bɛɛ lajɛlen ka o nɔgɔya. Ni aw bɛ fɛ ka to k'an lajɛ a bɛ se k'an sɔrɔ Ondu Tele ta bɔlen kɔfɛ k'an sɔrɔ Mifa Production ale ka page kan bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la Facebook ni YouTube olu ni a ɲɔgɔnna caman. A k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ n'Ala ka jɛ ye.